Biyetenendo ye marsikalo tile 23 san 2026 Bamakɔ News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sendirimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunnafoniyaw y'a sɛbɛnciya k'a fɔ kunungo karidon n'o bɛnna marsikalo tile 22 ma san 2026 a jirala k'a fɔ ko sobin dɔ kɛra n'o ye immeuble belebeleba dɔ ye a kɛra Dawudabugu la yɔrɔ min ɲɛsinen bɛ orange faso kanu ma ko immeuble bin kɛra k'u to betonda yɛrɛ la ni o kɛra sababu yɛrɛ ka kasara caman kɛ yɔrɔ kofolen in na an bɛ dugawu don kɛ ala ka u fama ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye san 75 in na min bɛ ayiwa ni maaw hakili b'a la san 1991 wulikajɔba min kɛra ni awa maaw bɔnɛna a la Mali la yan nɔ walasa ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin o ma kofɔlen ninnu ma min ye jirifeere ye o taara ka bila yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko carré des martyrs ni maaw fatura ayiwa wulikajɔba min kɛra marisi kalo 1991 a jirala k'a fɔ kunungo karidon marsikalo tile 22 san 2026 awa carré des martyrs la ɲarelakaw fɛ yen nɔ awa tasibila kɛra ka ɲɛsin o fure ninnu ma ni jirifeere bilali ye o fure ninnu kan. Mali finitigiw ka wulikajɔba dɔ kɛra min daminɛna marsikalo tile 14 ka taa kuncɛ a tile 21 na san 2026 lɛ fama ni o ye an ka finitigiw ye u sera ka nin wulikajɔba in sababu la u sera ka tigɛ kɛ bamanciw dagayɔrɔ belebeleba dɔ kan min bɛ jamana tilebiyanfanw fɛ awa u ma dan o ma min ye terrorisiw ye n'o ye bamanciw ye sigiyɔrɔma 40 u sera ka tigɛ kɛ olu la k'olu bɔ baara la a jirala k'a fɔ maa 12 n'o ye otage olu kɔni sera ka bɔ bolola awa jirala k'a fɔ u ka kɛlɛkɛminɛnw caman fana tɛgɛ sera ka kɛ olu la. Mali polisiw ka ɲɛmaaba n'o ye contrôleur général de police Yusufu Kone sibiri tɛmɛnen marsikalo tile 21 san 2026 ayiwa ale ye min ye baara dɔw daminɛ n'o ye ayiwa sɛgɛsɛgɛliw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko certificat inter arme kalanso min n'o ye ayiwa école nationale de police ye a baaraw sera ka kɛ yen yɔrɔ in de la. Ni wagati in na an bɛna an ka kabaraw kuncɛ ni kɔkan kunnafoniyaw ye karidon min bɛnna marsikalo tile 22 ma san 2026 min ye lamɛnnikɛnw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Donald Trump ale kɔni ye ladilikan di ani ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen di Iran jamana ma k'a fɔ ko heure 48 ko de bɛ Iran bolo awa u ka se ka yɔrɔ min bɛ n'o ye E3 d'Ormuz ye k'u ka a dayɛlɛ yanni awa heure 48 cɛ n'o tɛ Donald Trump ko ale na kɛlɛ wuli tuguni Iran jamana kama. Ka kɛɲɛ ni Guinée Conakrykaw ka bataki dɔ kɔnɔna ye min sɛbɛnciyara u ka parquet général fɛ kunungo karidon marsikalo tile 22 san 2026 a jirala k'a fɔ ko bamanci tigilamaw caman de minɛna ni ma kofɔlen ninnu cɛla a jirala k'a fɔ ko maliyɛnw ani guinéens nigériens dɔw fo ka taga se burkinabé dɔw ma ninnu senyɛra nin waleya in na tigɛ kɔni dara u kan ni k'u bila bɛrɛ la. ɲɔgɔn ye belebeleba dɔ kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ hali u ka finitigiw fɛnɛ olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan Cotonou jamana Faransi Benin ani Côte d'Ivoire u kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ fɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ɲɔgɔn ye in kɛra awa min bɛ tali kɛ Faransi Benin ani Côte d'Ivoire walasa ka se ka u kunkilennaw dɔn ani ka u kunkilennaw kɛ kelen ye. Ne de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na hali ci aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.